Mali fanga e bɛ mun de dɔn Mali fanga la jamanakuntigi bɔlen kɔfɛ e bɛ fanga bolo wɛrɛ jumɛn dɔn mun faralen don jamanakuntigi kan ka jamana mara maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan ka nin dɔn ne bɛ mun dɔn i ti tɔ ne k'o f'i ɲɛna a wagati tɛ jɛnya o sanga kunkuru damadɔ dɔrɔn don ni nin siɲɛ fɔlɔ de k'an ka video lajɛ an b'a ɲini fɛ k'i abonné ani n'an ka video diyara i ye k'a yira k'a diyara i ye ani ka video tila i ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka bɛn ni sariya dɔ de ye wa jamana bɛɛ lajɛlen sigilen don sariya dɔ de kan o sariya nanzaraw k'o ma ko constitution todunkan na an b'a fɔ ko sariya sunba gafe jamana sariya sunba sariya tɔw b'o barajuru ta ale de kɔnɔ ale de bɛ dantigɛli kɛ fanga kan ka taa sira min kan jamana kɔnɔdenw kan ka mara cogo min ani jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ye mun ye ani k'o hakɛ kɔlɔsi Mali sariya sunba gafe fɔlɔ sɛbɛnna Modibo Keyita ka fangata la n'o bɛnna n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye sɛpitamburu kalo tile 22 tubabu san 1960 Musa Tarawele kɛlen ka fanga taraki Modibo la nɔvanburu kalo tile 19 tubabu san 1968 ale y'a kɔnɔnafɛnw dɔw yɛlɛma k'o dajɛ a yɛrɛ la misali la politiki jɛkulu 2 tun tɛ Mali la n'a bɔra ale kelen ta la n'a bɛ f'o ma ko UDPM Union démocratique du peuple malien Amadou Toumani Touré n'an b'a fɔ ma ko ATT ale ka wulikajɔ senfɛ marisi kalo tile 26 tubabu san 1991 n'o kɛra sababu ye ka fanga taraki ka bɔ Musa Tarawele bolo ATT tun bɛ jɛkulu mun na n'a bɛ f'o ma comité de transition pour le salut du peuple n'an b'a fɔ ma ko camancɛ fanga olu nana yamaruya di ka jamana sariya sunba jɔsen caman yɛlɛma misali la politiki jɛkulu ka caya a kana da kelen dɔrɔn ma kalafili référendum kɔfɛ février kalo tile 25 tubabu san 1992 an ka sariya sunba gafe laban bɔra baara bɛ ka kɛ n'o de ye k'a ta o don na fo bi sariya jɔsen 122 o de b'a kɔnɔ an bɛna jamana ka sariya sunba ta k'an ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fanga bolow la jamana koɲɛ bɛ minnu bolo an ka sariya sunba gafe b'a fɔ ko Mali y'a yɛrɛ ma hɔrɔn de ye Mali seko b'a yɛrɛ la ko diinɛ ani siya bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔnɔ ko fanga ye jamana kɔnɔdenw de ta ye wa fanga bɛ jamana kɔnɔdenw de kama o bɛɛ jɛ fanga de sababu la fanga tɛ jamanakuntigi dɔrɔn bolo fanga tilalen don fo yɔrɔ 8 Mali kɔnɔ fɔlɔ o ye jamanakuntigi ye ni nanzaraw ko le président de la république filanan o ye fanga bolo ye nanzaraw ko le gouvernement sabanan o ye kuma bulon ye nanzaraw ko l'assemblée nationale naaninan o ye hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon ye nanzaraw ko la cour suprême duurunan sariya sunba kɔlɔsi bulon nanzaraw ko la cour constitutionnelle wɔɔrɔnan sariya bulon mun bɛ jamanakuntigi ni minisiriw ka kiiri tigɛ n'u ye jamana kɔnɔdenw janfa nanzaraw ko la haute cour de justice wolonfilanan kankɔrɔsigi minnu bɛna ni hakili ɲuman ye walasa jamana kɔnɔdenw ka yiriwa ani an ka sigidaw ka yiriwa nanzaraw ko le haut conseil des collectivités territoriales a seekinan a n'a laban o ɲɛsilen don sɔrɔ ma seko ni dɔnko yiriwali ani an ka jamana nafolokow ma jamanakuntigi Mali sariya sunba b'a fɔ ko maliyɛnden yɛrɛwolo bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i kanbɔ Mali jamanakuntigiya nɔfɛ n'i ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafalen don i bolo ani ni baasi t'i ni sariya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana sariya sunba kɔlɔsi bulon mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'olu nana ye k'a fɔ k'i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'a kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ i kan ka sefa wari miliyɔn 25 de sara Mali jamana kɔnɔdenw de b'u ka jamana ɲɛmɔgɔ sugandi ni kalata ye o kalata o ye tako 2 ye tako fɔlɔ la maa 2 mun ka jama cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye olu 2 bɛ sama ka bɔ tɔw cɛ la tako 2nan kalafili o bɛ kɛ o maa 2 de ni ɲɔgɔn cɛ ni maa mun ka maa cayara ni maa mun ta ye o la o de bɛ ta ka sigi jamana ɲɛmɔgɔya la an ka sariya sunba b'a fɔ ko jamanakuntigi k'a ka kan ka san 5 fɔlɔ kɛ o kɔfɛ a bɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ka san 5 filanan kɛ n'o dafara san 10 na sariya sunba b'a fɔ ko a tɛ se ka sigi tuguni Mali jamana ɲɛmɔgɔya la an ka sariya sunba b'a fɔ ko n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ sigira fanga la ko tile 2 o kɔfɛ ko magoɲafɛn o fɛn b'a bolo misali la dugukolo bolimafɛnw wari k'a ka kan olu bɛɛ lajɛlen gafew fara ɲɔgɔn kan ka to olu sariya an ka hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon na ni nanzaraw ko la cour suprême wa ko wale in wajibiyalen don a ka san o san a ka Mali marali kɔnɔna na a wajibiyalen don a ka fana yan'a ka fanga ka ban walima yan'a ka san 5 fɔlɔ ka ban a ka kalafiliw boloda tile 21 kɔnɔ walima tile 40 kɔnɔ ale de bɛ fanga bolo ɲɛmɔgɔ sugandi n'an ko ma premier ministre jamana ministriw ka ɲɔgɔnye mun bɛ kɛ dɔgɔkun araba o araba ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye Mali jamanakuntigi dagayɔrɔ a n'a ka cakɛyɔrɔ o ye Kuluba palais ye fanga bolo ɲɛmɔgɔ tɔgɔ nanzarakan na o ye premier ministre ye jamanakuntigi de b'a ale sigi
wa jamanakuntigi de bɛ se k'a lawuli. N'a ale sigira a bɛ fangabolo ɲɛmɔgɔ tɔw sugandi n'o ye minisiriw ye ni jamanakuntigi ka yamaruya ye. Ni jamanakuntigi y'a lawuli fana a n'a ka minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ. Minisiri tɔw bɛ ale de kaman kɔrɔ wa ale de n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la u man ka ko foyi de boloda ka ko foyi de sigi sen kan ka sɔrɔ ale ka yamaruya t'a la. Premier ministre a bɛ se ka kɛ jamanakuntigi nɔrɔbila ye yɔrɔ dɔw la, sariya b'olu yɔrɔw walawala. I n'a fɔ jamanakuntigi ta kɛra cogoya min na, fangabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ani minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen n'u ye baara daminɛ, a wajibiyalen don ka fɛn fɛn b'u bolo k'o ye dugukolo ye, k'o ye wari ye, k'o ye bolimafɛnw ye, u ka gafew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa sariya an ka hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon ɲɛmɔgɔ fɛ yen nɔ. Awa o wajibiyalen don ka san o san u to fanga bolo fara ɲɛmɔgɔya dɔ la. Fangabolo ɲɛmɔgɔ ka cakɛda tɔgɔ ko primature a filɛ nin ye cité administratif la pont fadi kɛrɛfɛ ni dɔw k'a ma ko pont filanan. Kumabulon i n'a fɔ a tɔgɔ b'a yira cogo min na o ye faso kunkanko kuma de fɔ yɔrɔ ye. Jamana ka cidenw kuma yɔrɔ don n'an b'a fɔ olu ma ko députéw u bɛ taa maa 100 ni maa 40 ani maa 7 la. Olu de ye jamana kɔnɔdenw dabara ye, jamana kɔnɔdenw ɲɛkisɛ ye ani jamana kɔnɔdenw kulo ye. Députéw u bɛ sigi ni jamana kɔnɔdenw ka kalafili de. Jamana kɔnɔdenw de b'u sugandi ka t'u sigi kumabulon kɔnɔ u ka kumaw nɔ la. U ka sigiko kelen o ye san 5 ye. U bɛ se ka sigiko caman kɛ kumabulon kɔnɔ nka sariya b'o yɔrɔw fana walawala. Député si nɔ tɛ se ka minɛ walima k'a minɛ k'a datugu kaso la ko barisa k'a ye jamana kunkanko kuma de fɔ sariya kɔnɔna na. A se bɛ députéw ye ka na ni sariya kuraw ye, sariya kura minnu ni fɔkabɛn kɛra la n'a bɛ se ka ta ka don an ka sariyaw kɔnɔ. Jamanakuntigi n'a ka fangabolo n'u farala ɲɔgɔn kan ka ko dɔ labɛn jamana marali koɲɛ kan, ni députéw n'u ma sɔn a ma u bɛ se ka kalafili dɔ boloda u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la yen nɔ. O kalafili u b'a fɔ o ma ko motion de censure. O la député 147 cɛla ni banta n'o cayara ni sɔn ta ye, fangabolo ani jamanakuntigi ka ko labɛnnen o tɛna kɛ tuguni. N'o kɛra sariya bɛ fangabolo ɲɛmɔgɔ n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen jagoya u ka baara bila. Mali kumabulon filɛ nin ye Bagadaji Arayida la Bamako. Hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon. Hakɛ ani sariyaw kɔlɔsi bulon bɛ fangabolo min fɛ ni nanzaraw b'a fɔ a ma ko le pouvoir judiciaire. Ale sirilen tɛ fangabolo tɔw la i n'a fɔ jamanakuntigi ni minisiriw ka fangabolo ni nanzaraw k'o ma ko le pouvoir exécutif. A sirilen tɛ députéw fana ka fangabolo la ni nanzaraw k'o ma ko le pouvoir législatif. Dakuruɲɛ kelen na an ka jamana kiritigɛyɔrɔw ni nanzaraw b'a fɔ o ma ko tribunalu olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale fangabolo de kɔnɔ. U ka baara ɲɛsinnen don jamana sariya sunba jɔsenw kɔlɔsili la ka kiiri tigɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ hakɛ la sariya ɲɛma. An ka hakɛ ni sariya kɔlɔsi bulon kalifalen don mɔgɔ minnu ma nanzaraw b'a fɔ olu ma ko magistrat. U bɛ sugandi minisiriw ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye senfɛ nka u ka ɲɛmɔgɔba jamanakuntigi de b'a ale sugandi ni magistrat tɔw ka yamaruya ye. Hakɛ ni sariyaw kɔlɔsi bulon ka cakɛda filɛ nin ye Banankabugu Bole an ka sigida 6nan na. Sariya sunba kɔlɔsi bulon. Sariya sunba kɔlɔsi bulon i n'a fɔ a tɔgɔ b'a yira cogo min ale de ɲɛsinnen don ka jamana sariya sunba jɔsenw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. O la sariya kura si tɛ se ka ta jamana kɔnɔ n'o sariya ma da olu de ɲɛkɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛ n'a n'an ka sariya sunba jɔsenw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. K'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ walima k'i kanbɔ députéya nɔfɛ o taama a n'o gafew sɛgɛsɛgɛli o bɛ kɛ olu de ka cakɛda la. Olu de b'u janto kalafiliw la i n'a fɔ jamanakuntigi kalafili, député kalafili ani référendum kalafili. Wa o kalafili kelen o kelen olu de fana b'o jaabi bɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma. Maa 9 de bɛ sugandi ka sigi sariya sunba kɔlɔsi bulon kɔnɔ. O maa 9 nanzaraw b'a fɔ olu ma ko conseiller. O conseiller kelen o kelen yamaruyalen don ka san 7 de kɛ o jɔyɔrɔ in na. Sariya b'a yira k'a fɔ ko n'o san 7 fɔlɔ banna ko a bɛ se k'i kanbɔ tuguni san 7 filanan nɔfɛ mais ko n'o banna ko a tɛ se k'i kanbɔ o jɔyɔrɔ nɔfɛ tuguni. O maa 9 bɛ sugandi cogo min o de filɛ nin ye. Jamanakuntigi bɛ 3 sugandi. An ka kumaso ɲɛmɔgɔba n'o ye président de l'Assemblée nationale ye ale bɛ 3 sugandi. Magistraw fana faralen ɲɔgɔn kan olu bɛ magistrat 3 sugandi. O y'o maa 9 dafalen ye. An ka sariya b'a fɔ ko sariya sunba kɔlɔsi bulon ka kumakan ko a man ka wuli ko a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan ka daminɛ jamanakuntigi la fo ka n'a bila fasoden na. Mali sariya sunba kɔlɔsi bulon ka cakɛda filɛ nin ye Amdalaye ACI 2000 la. Sariya bulon mun bɛ jamanakuntigi ani minisiriw ka kiiri tigɛ. I n'a fɔ a tɔgɔ b'a yira cogo min ale ye fangabolo ye mun ɲɛsinnen don jamanakuntigi ani minisiriw ka kiiri de tigɛli ma. Jamanakuntigi ani minisiriw u ka baara kɔnɔna na n'a yera k'a fɔ k'u ye faso janfa, k'u ye faso bila dingɛ kɔnɔ, k'u ye faso ŋanamu. O la an ka kumaden minnu sigilen don kumaso kɔnɔ n'o y'an ka députéw ye u bɛ kalafili dɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ. N'o o kalafili jaabi nana yira k'a fɔ ko député 2 sɔrɔla député 3 kan mun b'a yira k'a fɔ ko o kuma ye tiɲɛ ye ko o janfako ye tiɲɛ ye o faso ŋanamuni ye tiɲɛ ye. Jamana sariya b'a wajibiya o sariya bulon kan
a ko jamana kuntigi sugu a k'o ɲangi walima a ko minisiri sugu a k'o ɲangi. Kiiritigɛla 9 ni nanzaraw b'a fɔ ma ko juge an'u nɔrɔbila olu de bɛ sugandi assemblée fɛ ka t'u sigi jamana k'o cakɛda in kɔnɔ. A cakɛda dagalen filɛ nin ye Amdalaye Aseyi la place 4 na. Jamana fanga bolo 7nan n'o ye le Haut Conseil des collectivités territoriales. I n'a fɔ a fɔra video daminɛ na cogo min, olu ye jamana kɔnɔdenw ka kankɔrɔsigiw de ni nanzaraw b'a fɔ ma ko les conseillers. O la hakilina ɲuman fɛn fɛn bɛ na ni jamana layiriwali ye ka jamana kɔnɔdenw layiriwa, jamana kɔnɔdenw ka lakanani an'an ka sigidaw ka lakanani, olu b'o hakilina ɲumanw cɛ k'o lase fanga bolo ma. Wa sariya bɛ fanga bolo fana wajibiya a ka n'o hakilina ɲumanw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Sariya b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'i to députéya la k'i kanbɔ jamana kankɔrɔsigiya nɔfɛ. Jamana kankɔrɔsigi kelen o kelen bɛ san 5 de kɛ a jɔyɔrɔ la ni tubabuw k'u ma ko un mandat. U ka cakɛda filɛ quartier du fleuve la Bamako. Fanga bolo mun ɲɛsinnen don jamana ka sɔrɔ ma ani seko ni dɔnko yiriwali ma. I n'a fɔ a tɔgɔ b'a yira cogo min, ale ye fanga bolo de ye mun ɲɛsinnen don jamana ka sɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jamana ka seko n'a ka dɔnko yiriwali, a b'i janto jamana ka hɛrɛ sɔrɔli siraw la. A bɛ gafe dɔ bɔ san o san mun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jamana mako bɛ nafolo hakɛ mun na, jamana kɔnɔdenw ka degun ye mun ye an'u mako bɛ fɛn minnu na. A cakɛda baara yɔrɔ bɛ mɔgɔ damadɔw de fara ɲɔgɔn kan. I n'a fɔ syndicats faralen ɲɔgɔn kan olu ka nɔrɔbila, association faralen ɲɔgɔn kan olu ka nɔrɔbila, baarakɛlaw faralen ɲɔgɔn kan olu ka nɔrɔbila, ani maliyɛn minnu sigilen don kɔfɛ olu ka nɔrɔbila. U yɛrɛ de b'u ka ɲɛmɔgɔ an'u ka ɲɛmɔgɔ dankan sugandi u ni ɲɔgɔn cɛla la yen nɔ. U ka sigiko kelen n'o ye mandat kelen ye, o bɛ bɛn san 5 ma. Jamana conseil économique, social et culturel ka cakɛda o filɛ nin ye Kuluba. An balimaw, an tun bɛ fitinin mun dɔn Mali fanga la, anw y'o fɔ aw ɲɛna. O la an b'a ɲini aw fɛ, aw fana bɛ mun dɔn, tulo bɛ taa kalanso don o don, a y'o fɔ an ɲɛna commentaire la. A y'an ka video n'a diyara aw ye, a y'a yira k'a diyara aw ye. A ye video tila an ni maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. A y'a abonné an ka chaîne na, a ka cloche activé n'Ala sɔnna ma video camanba bɛ sira la ka na. A bɛ se ka t'an suit Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Twitter sanfɛ, walima TikTok fana sanfɛ. So dɔn, yiri dɔn, yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.